Bamako n'a lamini na bolomanadugu cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba limanaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Aw minnu bɛ k'an lamɛn segukaw fana fɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ni sɔgɔma. Min ye segu n'a lamini min ye bamako n'a lamini an lamɛnnen don nin dugu fila in na kosɛbɛ. Radio Joliba a bɛ sɔrɔ segukaw fɛ yen nɔ kɛmɛ tomi kelen o tɛ yan kɛmɛ tomi kelen 100.1 o ye segukaw ka fréquence ye. Dugu tɔ olu fana ta bɛ nale Radio Joliba ni ala sɔnna min ye an ka marabolo ye bɛɛ lajɛlen bɛ n'u ta sɔrɔ radio ko in na. Wala an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ k'an lamɛn bi sɔgɔmada in na min ye kunnafoni sɛbɛnw ye olu bɔra limanaw an bɛna lajɛ k'an da dugu la k'u lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la min ye Amadu Jalo kumaso kɔnɔna la ne bi yan Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la lamɛnbaa cɛ ni muso aw ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan. Joliba FM bi kunnafoni gafew limanaw kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ yen ni an b'an da dugu la fɔlɔ o ye les échos welewele ye limanaw a kumanen bɛ min ka bi ko an ka miiri jigi kɛ an ka hakilila jigi kɛ n'i ye jateminɛ kɛ mars 1980 limanaw ko Abdul Karim Kamara ni dɔw k'a ma ko Cabral limanaw ale tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen ɲinaya san 41 wala Abdul Karim Kamara ni dɔw k'a ma ko Cabral limanaw ale ye min bɛ tali kɛ Union nationale des élèves étudiants du Mali ne lakɔlidenw ka tɔn min bɛ a waati la ale de tun ye a ɲɛmaaba ye o la sa n'i ye jateminɛ kɛ a taamaɲa ni o ye Sheikh Mohamed Cham n'u k'a ma ko Mamutu limanaw ale ye kumaba kɛ kosɛbɛ min ye Abdul Karim Kamara n'u k'a ma ko Cabral a yɛrɛ limanaw kabi grève ba minnu kɛra ni o de kɛra sababu yɛrɛ ye a waati la fanga marabaw ni lakɔlidenw ka ni tɔn n'o ye Union nationale des élèves étudiants du Mali UNEM ani fanga ni ɲɔgɔn cɛ limanaw a kɛra min ye fɔɲɔgɔnkɔba de ye a waati la Musa Traoré ka fanga ani lakɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ o de la min bɛ tali kɛ Abdul Karim Kamara ni u k'a ma ko Cabral limanaw ale minɛna ka a jagoya ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen d'a kan hali a somɔgɔw yɛrɛ u ta sɔrɔ a ko siratigɛ ninnu na kabi mars kalo tile 9 fo ka n'a bila tile 10 na san 1980 k'a daminɛ a yɛrɛ baden kɔrɔkɛ la n'o ye Mamadou Kamara ye ka taa se ale tilala ka bila ka taa se min bɛ tali kɛ hali a woloba yɛrɛ ma limanaw n'o ye Madame Kumba Kamara ye ani a kɔrɔkɛ Zakaria Kamara limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ Cabral ka waati la ale de tun ye lakɔlidenw ɲɛmɔgɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ fasiri ka kuma la bi de ye mars kalo tile 17 ye limanaw o bɛ bɛn don ma a kan ka ma hakili jigin Abdul Karim Kamara dɔw k'a ma ko Cabral ale ka saya yɛrɛ kibaruya di don a somɔgɔw ma o la sa n'i ye jateminɛ kɛ fasiri ka kuma la limanaw tani ka segin min kɛra Cabral waati min na wulikajɔw bɛ senna Union nationale des élèves étudiants UNEM a ɲɛmaa de tun ye Abdul Karim Kamara ni dɔw k'a ma ko Cabral o ni fanga cɛ yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ mars kalo dɔ tile 15 san 1980 deuxième arrondissement polisiw n k'a fɔ olu ye wulikajɔ min kɛ limanaw ni o taara min ye madame a woloba n'o ye Kumba Kamara ye limanaw a n'a a den dɔw o ye Abdul Karim Kamara balimaw ye Sheikh Kamara Zakaria Kamara ani a balimamuso Mariam Kamara limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye minɛna k'u bila mara la mars kalo tile 15 ka taa bila a tile 16 la san 1980 ka sababu kɛ mun ye ko aya Abdul Karim Kamara ni dɔw k'a ma Cabral limanaw ko a bɛ ka lakɔlidenw su walima k'u bila fanga la a waati kalandenw ka ɲɛmɔgɔ kun don walasa a ka se ka ɲini ka ye somɔgɔ ninnu limanaw u kɔni olu minɛ ka taa n'u ye deuxième arrondissement la tani ka segi caman de kɛra a ko da fɛ limanaw walasa ka u ɲininka u balimakɛ walima u den a bɛ fa jumɛn fɛ limanaw ko kɔni tora tagasegi la fasiri ka fɔ la waati yɛrɛ kama limanaw an tɛna sama a kuma nɔfɛ k'a jira k'a fɔ
min ye jikɔrɔni para waati min na a balimakɛ dɔ n'o y'a kanimakɛ dɔ ye n'o ye kaba kamara ye limana o min yɛrɛ ni a jala k'a fɔ o yera sɛbɛnni kɔrɔ jikɔrɔni para ni tilebi cɛ dɔɔni a jala k'a fɔ a bɛna fɔ o de ye kibara dɔ di a kan k'a fɔ ko o minɛnen ka wale dɔw ta ka ɲɛsin a ma a na kɛ o de bilala polisi ninnu ɲɛma limana u taara Cabral a minɛ fo duguncinin dɔ la u k'a ma ko Narena ani Bamako cɛ a man jan kosɛbɛ a filɛ ni min ye Masala dugu fitinin dɔ bɛ yen nɔ Masala ani Narena a bɛ Narena kɛrɛfɛ o la u taara a sɔrɔ yen nɔ limana a bɛ sunɔgɔ la nka polisiw kɔni kɛlen k'a minɛ a ma kɛ ni gɛlɛya ye sabu a y'a yɛrɛ t'u bolo u nanen min bɛ tali kɛ Abdulkarim n'u k'a ma ko Cabral ko a ka ɲɛfɔli kɛ kalandenw ye n'o ye UNEM tɔndenw ye k'a fɔ arajo la ko ayiwa wulikajɔba minnu bɛ yen n'o ye grève ye ko dansigi kɛra la wulikajɔ tɛ kɛ bilen o kɛra o kuma fɔra arajo la mars kalo tile 16 ka dugu ja tile 17 la san 1980 o kun ye a jagoyalen ka kuma fɔ nka limanaw ka ta o waatinin ma mars kalo tile 17 yɔrɔ ni ye jateminɛ kɛ min ye Cabral yɛrɛ ye a minɛnen kɔ o kɔfɛ limanaw n'a ma bila fo a sayako kuma de nana fɔ a somɔgɔw ye tani ka segin a somɔgɔw ni fanga cɛ a waati la min bɛ tali kɛ Musa Traoré ka fanga limanaw a kun tɛ ku maa na k'a fɔ ko i bɛ fanga dalakɔrɔbɔ walima k'a fɔ k'i bɛ taa hali fanga ɲininka a dalakan na o de y'a to a waati la colonel dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko colonel Philifin Sissoco bureau exécutif central a waati u ye tani ka segin caman kɛ u n'o ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw kuma ma bɔ a kan k'a fɔ Cabral yɛrɛ b'u bolo nka limanaw n'i ye jateminɛ kɛ tani ka segin min n'o cayara ni El Hadj Karunga Keita ale min yɛrɛ ye Cabral fa o terikɛ ye wa u ye syndicatyaw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye wulikajɔ kɛ ani Sori Kulubali ninnu ka so ka taa Philifin Sissoco in ka taa ɲininka a dalakan na ka ɲininka yalima u den min n'o ye Abdulkarim Kamara n'u k'a ma Cabral ko o doni kama nɛgɛ kanɲɛ 13 waati El Hadj Karunga Keita ale de a na kɛ kibaruya min dira ma limanaw n'a nana ka n'o fɔ somɔgɔw ye o de ye k'a fɔ ko aya Cabral kɔni a bɛ n'a fɔ ala kan ka min kɛ o kɛra sa o ye Cabral a bɛ n'a fɔ a tɛ nina bilen o kɔfɛ Philifin Sissoco yɛrɛ nana ka na du kɔnɔna la ka na ɲɛfɔli kɛ limanaw a nana kuma yɛrɛ ɲɛfɔ cogo min na hali sini Cabral somɔgɔw tɛ ɲinɛ o kɔ o kɛra dusukasi ye limanaw nka o ko bɛɛ lajɛlen la Abdulkarim Kamara n'u k'a ma Cabral fasiri ka fɔ la limanaw ko bi Cabral de dayɔrɔ n'o y'a ka kaburudo ye o bɛ ka ɲini ka dɛsɛ o ma se ka ye jamana ɲɛmaaw sen tɛ ka Abdulkarim Kamara n'u k'a ma Cabral a su donna yɔrɔ jumɛn a bɛ fan jumɛn fɛ jamana in kɔnɔna la yan o ma se ka dɔn limanaw bamananw ko ten ko jamana kɔnɔna la limanaw ka nkalon kɛ jɔsefɛ ye nkalon ale tɛ se yɔrɔ la nka tiɲɛ mana wuli tile kelen limanaw a b'a ta tɛgɛ ma yɔrɔ san 1991 26 mars la min ye Musa Traoré ka fanga ye o nana dafiri o de la sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ k'a fɔ ko min ye u taara yɔrɔ dɔ yira AMS UNEM ani IM maaw la min ni o yɔrɔ filɛ nin ye Lafiyabugu ale kaburudo yɛrɛ kɛrɛfɛla la ko Abdulkarim Kamara ko a su donna yen nɔ de min ye sigana kɔni b'o yɔrɔ in na k'a fɔ ko a su donna yen nɔ o la hali sisan min ye Cabral jɛɲɔgɔnw ye ani IM ni a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni dabali bannen don bi Cabral halisa faamaw ma se ka a su donna yɔrɔ min na ani a fara cogo min na kuma in ye limanaw hakilila jigin don dɛ bi de ye mars kalo tile 17 ye a bɛ bɛn Abdulkarim Kamara ale fatuli ma san 41 kuma filɛ les échos ale de y'a fɔ aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye le pɛlɛnkan ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw ko san 2022 natɔ in na
a jirala k'a fɔ ko min ye Mamadu Seydou Kulubali ye limana ko ni cɛ min ye nin ye a bɛ n'a fɔ garijɛgɛ ɲumanba b'a bolo cɛ min ye nin ye ni nafolobatigi don cɛ min ye nin fana ni limana cakɛda bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni u k'a ma ko sira o ɲɛmaaba don a san 2022 natɔ in jamanakuntigi kalata ko Mamadu Kulubali a bɛ sɔn ka jɔyɔrɔba sɔrɔ jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na o la jɛkulu yɛrɛ dɔ min ni o bilala sen kan jɛkulu min ni o bɛ ka a senkɔrɔma don dɔ bi walasa a bɛ se ka min bɛ tali kɛ politikima minnu bɛ yen n'o ye ADEMA ni URD ni RPM n'a ɲɔgɔnnaw ye olu bɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ a ka se ka i sen da o jɔyɔrɔ la ko nka ni a ye baara in kɛ k'a kɛ jɛkulu damadɔ wulila k'a dɛmɛ limanaw a ka gɛlɛn min ye jamanakuntigi jɔyɔrɔ ye a ka o sɔrɔ tiɲɛ don nafolo b'a kunna nka politiki kɛnɛ fana kan limanaw o fana ye a damana kɛnɛ ye ni politikimaw m'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ ADEMA i n'a fɔ URD i n'a fɔ RPM olu minnu ni olu ye politiki tɔn ye fanga b'u la jamana kɔnɔna la bi limanaw a ka gɛlɛn baara ka nɔgɔya i bolo o la ni nafolobatigi min ye nin ye ni kɛn yɛrɛ baarakɛla don limanaw k'a bɛ fɛ ka kuluba a bɛ fɛ ka ye kuluba faama sigiyɔrɔ la san 2022 natɔ in na yɔrɔ coup d'état min kɛra utukalo tile 18 san 2020 tɛmɛnen in na ni limanaw bɛɛ lajɛlen kun jigi dan bɛ maa min kan walima bɛɛ kun siga yɛrɛ t'a la bɛɛ kun sɔn bɛ maa min ye ko o na Ibrahim Bokar Keita ka fanga binnen ko o na jamanakuntigiya sɔrɔ o ye Sumahila Sise ala ma hinɛna la yɔrɔ maaw b'u ta la ala fana b'a ta la Sumahila Sise ale fatura min ye bi a kɛra sababu ye politiki yɛrɛ bunakun kan i tɛ se k'i tɛgɛden kɔni ɲɛsin maa kelen kɔni ma min bɛ bi politiki sera ka ko ni siga t'a la nin bɛ se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ walima nin bɛ se ka jamanakuntigiya sɔrɔ kalata nasira ninnu na i taara ADEMA kɔnɔ o i taara RPM kɔnɔ i mana partigi politiki belebeleba fɛn fɛn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan i mana i tɛ politiki tɔn sɔrɔ minnu yɛrɛ bi ni u cɛ u sen tɛ hali ka ɲɛma sugandi u yɛrɛ ɲɛma k'a fɔ karisa n'a kɛ an ka cɛbɔ ye o de siratigɛ la min ye sɔrɔ bosobaw ye an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ sira ɲɛmaaba in Mamadu Seydou Kulubali a na kɛ ale bɛ fɛ ka ko in lajɛ san 2022 natɔ in na limanaw garijɛgɛ lajɛ tɛ a mana kɛ cogo o cogo limanaw ka mana baara in kɛ cogo o cogo fo politiki tɔn dɔw bɛ yen olu ka danaya d'a kan k'a fɔ karisa an bɛ kɛ an ka cɛbɔ ye lala a na jɔyɔrɔba sɔrɔ o la limanaw an b'o de lahalaya la bi a jarala k'a fɔ min ye Mamadu Seydou Kulubali ale min ye sira ɲɛmaaba ye a na kɛ maa yɛrɛ don min ni a senkɔrɔma dondonnen don kosɛbɛ Imam Mahmud Diko fɛ o la hali transition maa dɔw bɛ yen a na kɛ olu fana bi k'a dɛmɛ nin baara in na min ye Mamadu Seydou Kulubali a jarala k'a fɔ politiki tɔn denmisɛnnin min b'a bolo n'a ma kɛ ni nafolo yɛrɛ ye limanaw ko kuluba sɔrɔtɔ a sira ɲɛmaaba a bɛ sɔn ka min bɛ tali kɛ a ka jamanakuntigi ɲini a bɛ sɔn ka maa caman sɔrɔ an ɲɛ i n'a fɔ Aliyu Bukari Jalo, Modibo Sidibe, Musa Mara, Sheikh Modibo Jara, Sumailu Bube Mayiga ka taa se polo ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma olu minnu fana labɛnnen don bi kosɛbɛ limanaw kalata min bolodalen don jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na an ta ye lakali ye limanaw an n'an sigi k'a do de kɔnɔ ni min bɔra a la an tɛn'o lakale kuma ye nin ye an y'a bɔ le pɛlɛnkan kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni nasira la limanaw min bɛ l'indépendant ko fɔ ale kumana a jirala k'a fɔ ko Haut Conseil islamique ka wulikajɔ kɔnɔna la limanaw ko min ye donsow ye ani banbanci wale tigilama minnu filɛ nin ye ɲɔnɔ mara kɔnɔna la a ko u sera ka bɛnkan dɔ boloda bɛnkan min na a kɛra sababu yɛrɛ ye maa dɔ tun b'u bolo kɔnɔmaya la n'o ye otage ye o maa 7 ka olu bila ka bɔ u bolo kɔnɔ o la ko ni samasamani min ye nin a kɛra kuma caman de ye tile caman Haut Conseil islamique ale ni banbanci wale tigilama ninnu u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min ye nin ye limanaw ne a bɛ don bɛn de hukumu kɔnɔna la donso minnu filɛ nin ni olu bɛ nin ɲɔnɔ mara in na ani Katiba Ansardin Masina ko u ye bolonɔ bila sɛbɛnna bɛnkan k'o bila sen kan walasa fali min bɛ sen na
benkani wale min bɛ senna ɲɔnɔ mara kɔnɔna la limanaw a maaw bɛ se ka basigi bɛ se ka na cogo min na ko bɛnkan in a bɛ n'a fɔ nin kelenni limanaw ni Haut Conseil islamique ye jija min ye maa minnu bɛ wulikajɔ la bamanciya wale siratigɛ la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na basigi bɛ sɔn ka na a ko la kosɛbɛ. Ablaye Jara ale min fasiri sɛbɛn ale ka fɔ la a ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ dɛ baara in a tun bɛ sen na min bɛ tali kɛ marisikalo tile 14 kari tɛmɛnen in na wuladaani yɛrɛ fɛ kuma ɲɔgɔnyaw nana kun cɛ o waatiw de la min ye Haut Conseil islamique ka ciden dɔw minnu ni olu tun bɛ a kɛnɛ kan limanaw a jala k'a fɔ bɛnkan min kɛra nin ye bamanci wale ninnu caman sɔnna k'a fɔ k'u bɛ marifa bila wa min ye ala mafaba ye maaw ka to yen u ka t'u ka baaraw la maaw ka foro jenini ani ka maaw ka baganw ta ka taa n'u ye ten limanaw ko a bɛɛ lajɛlen de bɛna dabila nin bɛnkan in sababu la wala bɛnkan min ye nin ye a jarala k'a fɔ dugu damadɔ bɛ yen ɲɔnɔ mara kɔnɔna la i n'a fɔ dɔgɔfiri commune ka taa se o yɔrɔ min yɛrɛ ni bamacijɛkulu kun kɛmɛ ka dagaba de da dɔgɔfiri da la hali maa kun tɛ don maa tɛ bɔ a jarala k'a fɔ min ye farabugu fana ye farabugu min ni a jarala k'a fɔ maa 3,000 ɲɔgɔnna o bɛ o dugu kɔnɔna la yɔrɔ waati dɔ la min ye armée ye ale taara farabugu walasa ka se ka lakana nka o n'a ta o ta ko jadimaw kun bɛ kɛmɛ ka farabugu de datugu limanaw ko u ka kalenkan yɛrɛ kun ye fo armée de ka bɔ farabugu n'o tɛ olu tɛ bɔ farabugu da la limanaw bɛnkan min nalen nin ye ko a bɛ n'a fɔ farabugu yɛrɛ labilala bɛɛ lajɛlen tora i ka taa i ka mago ɲɛciw la fasiri ka fɔ la indépendant a ko bɛnkan min ye nin ye dugu damadɔw bɛ yen minnu ni olu yɛrɛ ka maaw tun bɛ bolo kɔnɔmaya la maa 3 ɲɔgɔnna i n'a fɔ duguncinin minnu n'u k'a ma ko B6 B8 ani dabakurukan nin ye dugu 3 ye olu ka maaw fana tun bɛ jadima ninnu bolo olu bɛɛ lajɛlen bilala ani bagan marala dɔw fo ka taa se sɛnɛkɛla dɔw ma kunnafoni y'a jira k'a fɔ fana ko limanaw bɛnkan min ye nin ye n'a bolonɔ bilala a jarala k'a fɔ Haut Conseil islamique limanaw n'i ye ale jɔyɔrɔ bɔ a la a tɔ b'a den dɛ sabu min ye Sherifu Usman Madani Haidara ale min ye Haut Conseil islamique ɲɛmaa ye a ka taama senfɛ segukaw fɛ yen mawuludu kɛnɛ min n'a y'o sigi segu a ɲininkara a y'a jira k'a fɔ ko ko in gɛlɛya yɔrɔ limanaw a bɛn a ma sɔrɔ ten dɛ sabu min ye nafolo 12 ye ale yɛrɛ y'o bɔ a jufa kɔnɔna la walasa ka se ka baara in ka a sigi sen kan n'o tɛ ko terroriste kun y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ don da foyi fɛ da min ni o tɛ olu yɛrɛ sagona da ye nka a na kɛ Sherifu Usman Madani Haidara a ye ciden minnu ci ka se ka ko in yɛrɛ bɛ se ka kɛ bɛnkan ye bɛn bɛ se ka na bɛɛ bɛ se ka marifa bila a yɔrɔ kofɔlen in na maaw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na a yɛrɛ de y'i da don ko in na k'a fɔ ko donso minnu bɛ yen u ni jadisi ninnu u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o tɛ ko hali a nafolo ko limanaw ko waati dɔ la i b'a fɔ ko maa dɔw de bɛ Bamako yan minnu bɛ ka a ko tiɲɛ dugumana la dɔ bɛ k'a dilan dɔ bɛ k'a bɔrɔtɔ a nɔfɛ yɔrɔ o dilan man di Sherifu Usman Madani Haidara a ko olu y'o baara min kɛ dogodogonin dugu la fo ka na a hɛrɛ poyi nin cogoya la limanaw ko a ma kɛ ko nɔgɔman ye sabu jadisima ninnu u caman kun hakilila de ye ko ni nafolo ma di u ma limanaw ko baara in a tɛ ɲɛ min ye 13 ye o de bɔra ka don a da fɛ Sherifu Usman Madani Haidara a ko ale yɛrɛ de y'a nafolo bɛɛ lajɛlen bɔ a jufa kɔnɔna la kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni nasira la min ye l'indicateur du renouveau ale kumana indicateur y'a jira k'a fɔ an sɔngo mara la an ka finitigi maa 11 i mana ko olu fara maa 11 wɛrɛ olu tununa hali sini maa t'olu ta yɔrɔ dɔn maa 7 k'olu jogina o la jate min ye ni o dira an ka faamaw fɛ n'o ye forces armées maliennes T-SIT an sɔngo mara la limanaw a jarala k'a fɔ a bɛ Gawo mara kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ ni walejugu min kɛlen nin ye ka ɲɛsin an ka finitigiw ma état major général de l'armée olu ka fɔ la
limana a gɛlɛyara kosɛbɛ sabu an ka finitigi maa 11 olu ni bɔnɛna yɔrɔ min na maa 11 wɛrɛ olu tununa yɔrɔ min fana na ani min ye maa 7 ye olu fana jogina o tɛ kodenni ye nka limana ko min ye terroriste maa 7 fana ye olu sera ka fa a ko siratigɛ la ka sababu kɛ Barkhane Faransi ka kɛlɛcɛ ninnu olu ka sanfɛ kɛlɛ sababu la o min ye maa minnu ni olu banana MINUSMA kɔni sera ka olu caman ta ka taa n'olu ye kɛnɛyasow la olu bɛ se ka furakɛ cogo min na ko bamanciman ninnu caman bɛ yen Barkhane kɔni bɛ olu nɔfɛ hali sini walasa ka se ka tɛgɛ kɛ olu la ale fasiridi sɛbɛn kelen indicateur limana a jirala k'a fɔ Koniba Sidibe a kumana a ko Amadu Aya Sanogo ni a jɛ minnu bɛ yen ni u bilala kɔsa in na Mali kiiri tigilamaw fɛ a ko ni bilali min ye nin ye limana Amadu Aya Sanogo jalaki min kun bin bɛ u kan yɔrɔ o ye bereuruji maa 21 ninnu ka fali ye ko sariya min n'o ye loi d'entente nationale ko ka Amadu Aya Sanogo ninnu ka yafa kɛ u ma Koniba Sidibe ko a dimina kosɛbɛ nin ko in na sabu a ko Amadu Aya Sanogo ka ni bilali limana ko a bɛna fɔ i ye maafalaw i ye olu de bila fasiri ka kuma do dɛ a ko min bɛ tali kɛ Amadu Aya Sanogo ka ni jɛkulu limana maaw do maa minnu ni u tɛgɛ yɛrɛ kolen do joli la sabu u bɛ taa ni ko ka bɔ u yɛrɛ la yɔrɔ o yɔrɔ limana u yɛrɛ n'a dɔn ko u ye kojugu kɛ wala Koniba Sidibe ka kuma la k'a bɛna fɔ Mali kiiri mais ka wale jugu kɛ k'i ye k'i to yen n'o ye impunité ye o de sankɔrɔta tɔ do an ka jamana kɔnɔna la sabu kiiri min kɛra nin ye limana a ma fɔ kiiri ma sama ka se fo a dan na a ma fɔ ko kiiri in kɛra ko u nɔ yera ko la walima u nɔ ma yala o ma fɔ walima k'a fɔ de kiiri in aw jalaki ye nin ye aw ye nin kɛ a ma ɲɛ kiiri kɔni bɔra aw nɔfɛ nin si ma fɔ fo ka sariya dɔ ta ko ka u bila o sababu la ko yafa ka kɛ ɲɔgɔn ma Koniba Sidibe ko nin ye ko ye ko min na a gɛlɛyara kosɛbɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma sabu hali loi d'entente nationale min nin ye sariya do an ka jamana kɔnɔ a tara nka ko a bɛna fɔ gɛlɛya 2 de do ka ɲɛsin malidenw ma dɔwɛrɛ tɛ nafolo min sarala min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu sɔmaw fara nafolo in tara jamana wagane de kɔnɔna la sabu jamana faamaw olu de y'a di olu nafolo limanaw a bɛɛ ye an ka impôt n'an ka taxiw ye ni a fɔra ko kiiri tigɛra nin cogoya la kiiri tigɛra fɛn ma fɔ jamanadenw ye a ma fɔ aya nin kiiri mina tigɛ nin cogoya la nafolo min mina di a bɛna bɔ jamana wagande kɔnɔ maa ma ɲininka a hakilila la Koniba Sidibe ko bi ninnu ka jalakili min a fɔra k'u ka kiiri tigɛra nka jalakili wulila ka bɔ u kan limana ko u ka hɔrɔnya ani u ka danbe limana halisa ko a nɔgɔlen do dɛ Koniba Sidibe de ka kuma do ale M5 RFP maa ye l'indicateur de renouveau aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew limanaw ka kunnafoni kuncɛ Nouvelle Horizon ale de bi kunnafoni kuncɛ ni waati na a jirala k'a fɔ ko min ye fura min bɛ yen n'o ye vaccin ye u k'a ma ko AstraZeneca limanaw nin fura ye boloci fura min ni a ɲɛsinnen do ka coronavirus bana kɛlɛ yɔrɔ an ka faamaw ye dɔ sɔrɔ a la ka ban o la min ni o nana an ka jamana kɔnɔ ko bolociw yɛrɛ bɛna daminɛ avril kalo natɔ in na limanaw o waati kelen min ye nazara jamanaw ye minnu bɛ ni olu yɛrɛ ye ko in kolokolobaw ye AstraZeneca boloci fura in coronavirus k'a kɛlɛ Faransi jamana ko ale b'a jɔ fɔlɔ Allemagne jamana fana y'a jɔ fɔlɔ min ye Italie Congo ani jamana wɛrɛw olu ye a boloci olu y'a jɔ fɔlɔ o dun o kuma fɔlen halisa limanaw an ka faamaw kɔni da donnen do u ma kuma a ko in na a bɛɛ dun y'a fura kelen de n'o ye AstraZeneca ye min na a dilala laboratoire la Suède ani Britannique o jamana fɛ Université d'Oxford Mali de ye a ta sɔrɔ o la min ni o nana an ka jamana kɔnɔ ko jamanadenw bolo bɛna ci ni a ye Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko bi gouvernement kɔni da donnen do fɔlɔ u ma kuma
a dun boloci bolo dalen do k'a fɔ avril kalo natɔ in na ko jamanadenw bolo bi ci ni a ye waati kelen jamana be a bi jamana 15 bɔ bi Allemagne b'a la France b'a la Italie b'a la olu ye a boloci olu y'a jɔ fɔlɔ sabu ko a kɛmɛ ka kɔlɔlɔ lase olu ma pikiri a bɛna fɔ ko n'i y'a kɛ limana a bi joli de simi walima ka joli ka fɛn wɛrɛ bila la n'o bi na ni saya yɛrɛ ye limana an b'o lahalaya la bi halisa AstraZeneca ko min na a kuma fɔlen filɛ dosi ba 39 o de nana an fɛ Mali la yan a jirala k'a fɔ waati kelen min ye agence européenne du médicament EMA olu halisa olu kɔni bi ka kunnafoni di k'a fɔ vaccin limana ko ale de ye fura min ni a kɛrɛnkɛrɛnnen don coronavirus bana kɛlɛli la nka diɲɛ keleyatonba ka cakɛda min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma OMS ale fana olu kabi kunungo tarata limana olu fana bɛ ɲɔgɔn ye la a ko la k'a jira k'a fɔ ko a fɔra ko a bɛ ka mɔgɔw joli semini min kɛ nazara jamanaw la limana ko ni AstraZeneca u tɛ ɲɔgɔn ye sira la nka u kɔni bɛ ka baara in u bɛ ka sigi a kunna k'a lajɛ kun jumɛn na vaccin kuma min bɛ ka fɔ n'a sɔrɔla AstraZeneca nɔ don walima a nɔ tɛ limana o dun kuma fɔlen bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen bi ka AstraZeneca ko in k'a lajɛ a bɛ lahalaya min na an ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna mina na a jirala k'a fɔ Mali kɔnɔ yan yɔrɔ AstraZeneca kelen o de nana o pikiri de bɛna kɛ ko faamaw kan ka kuma a ko la n'a sɔrɔla an yɛrɛ ta a bi jɔ fɔlɔ wa walima halisa avril kalo natɔ in na n'a a pikiri bi kɛ walima a na jɔ limana kunnafoni bi kuncɛ nin kan yan Nouvelle Horizon de ye nin fɔ aw bonya bi kunnafoni la Amadu Jale kunnafoni lase aw ma min ye Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la aw ni cɛ radio Joliba sugandili la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni cɛ radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la